ayiru ni sɔgɔma ala ka ni hɛrɛ bɛɛ jamana in a kun sera nin ma denmisɛnninw a tɔya de ta ye n kana an jukɔrɔbɔ an y'an ta kɛ indépendance taara o ɲɛna Modibo nana a ɲɛna o taara Musa nana a ɲɛna o taara Alifa nana o taara nin bɛɛ ye génération kelen de ye sisan waati ye jumɛn ye aw anw de o caman kɛra anw fili la dɛ nkalon tigɛra janfanw kɛra namaraw kɛra sonyaniw kɛra benganiw kɛra tiɲɛ ti fɔ ne yɛrɛ min filɛ ka kuma i fɛ ne ka 30 millions bi tribunal la hali bi ko parce que surafɛn tɛ n bolo ka di n ko n y'a da ala kan parce que cour suprême président ko taa sanfɛ n ko n bɛ taa ala de fɛ yen wa o tuma n y'a jira ala la mais o bɛɛ ko wɛrɛ o ye maako ye min ye jamana ko ye a b'aw de bolo bi sɔrɔdasiw tɛ dɛ u y'a jira a la k'a fɔ aw dɔrɔn tɛ dɛ a bɛɛ de don a bɛɛ ye kelen ye o mangoro a ye a mangoro ye donc jamana b'aw de bolo n'a y'a da de n'a ma kuma a bɛ sɛgɛn dɛ nka anw bɛ dugawu k'a ye a y'a ta cogo min na joli ma bɔn foyi ma tiɲɛ donc nin ye ala ka kɛ dɛ ala de ye se d'a ma n'a ba n'a ka se la ayiwa a kungo b'a bolo an kɔni bɛ dugawu k'a ye a y'a jija de denmisɛnw jamana in b'aw de bolo dɛ a t'anw bolo bilen dɛ anw tilala a y'a mɛn ala k'aw dɛmɛ. Tiɲɛ kɔni ne kɔni bɛ min fɔ a diyara bɛɛ de ye. Awɔ. A diyara bɛɛ. Non a diyara bɛɛ. Awɔ. I ni ce ni baraji. Awɔ an b'a fɔ a ka baara la. Awɔ i ni ce ni baraji. Ladilikan jumɛn b'e bolo sa k'a fɔ jamanadenw ani minnu ye fanga minɛ. Bon ne b'a f'u ye an k'an jija an ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la quoi. Awɔ o ne ka laɲini ye. Awɔ. A ni ce ni baraji. Bon faso ko de don. Bon ne kɔni b'a contre la parce que a bɛ jamana la segin a kɔ n'an ka sariya ta ka lajɛ a t'a kɔnɔ bon a kelen filɛ anw de b'a dugu fɔlɔ sɔrɔ o kɔni ye ne ka hakililata ye. Ni sɔgɔma ne tɔgɔ Omar Diop ne ye journal l'impartial directeur ye ladilikanba tɛ ne bolo comme e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kunun fanga binna. Bon ne yɛrɛ ka faamuyali la fanga in kun binna a mɛnna o kun tɔ tora fɛn ni fitinin dɔrɔn de ye o de kɛra sɔrɔ donc o kɔnɔna na denmisɛnw bɔra ce que on déplore o ye yɔrɔ kari in de ye ani ka jamana fɛnw tiɲɛ o yɔrɔnin on déplore ça un peu. Bon minnu yɛrɛ fana ye fanga in ta ni ye u y'u ka adresse kɛ à la nation hier ils n'ont pas fait mention à la presse u dama maga les libertés fondamentales ou dama magaola. Bon yoroni fana c'est une situation un peu à revoir. En même temps ka couvre-feu fana konana ko kabo 21h la kata 5h du matin na. On ye kuna foni ni na o ya man 5 ans. Donc na fora ambe ka do 21h. Sabula couvre-feu folo mun kera an fe ya no. Fiɲɛ bɔda kun dira kuna foni dilaw ma. N'u sera ko yoroni lajɛ ka fiɲɛ bɔda dama ou bien ne ambe tɛmɛ ni laisser passer kɔrɔlen de min b'an bolo. U ka se k'o yɔrɔnin jateminɛ an bolo. Bon jamana taabolo la hakili la u bɛ bɛn a la hakili la u ni société civile comme u y'a fɔ cogo min na ils invitent tout le monde, ils invitent la société civile u ka na u ka sigi ka kuma jamana bɛ se ka bila sen kan cogo min na pour que an ka se jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ a ka se ka kolo suma a ka se ka basigi dans un bref délai sinon aw yɛrɛ b'a kalama ça fait 7 ans que jamana fɛn bɛɛ jɔlen don. Kuma tɛ anw kunnafonidilaw yɛrɛ ma sabula an terekera kojugu san 7 in kɔnɔna na kunnafonidilaw kun jatelen yɛrɛ tɛ bilen ni u sera ka lajɛ ka ko bila sen kan sabula bɛɛ ni hakɛ dɔ ka kan jamana in kɔnɔna na donc o hakɛ in o ka se ka segin an ma an b'o de laɲini kɛ fanga binbaaw fɛ n'o ye CNPS mɔgɔw ye en même temps jamana marabaa kɔrɔ ninnu an bɛ min f'u ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'u ma. Maraba kura wala ka hakili ɲuman d'u ma la société civile le M5 RFP foyi tɛ sigi ka fɔ bɔ u ka sigi u ka fɔ u ka bɛn fɔ la pour que jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ sinon Mali ye jamanaba ye Mali ye jamanaba ye a tɔgɔ tun bɛ bɛɛ da kɔrɔlen nka bi Mali bɛ ɲini ka danbe bɛɛ perdu Mali bɛ ɲini ka dignité bɛɛ perdu plutôt donc o sababu la n'u sera ka bɛn fɔ la yɔrɔnin kelen o bɛ kɛ jamanaden bɛɛ ka lafiya ye
sabula jamanadenw mago bɛ fɛn naani de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dun ka fa ka sabati kalan ka taa ɲɛ kɛnɛya ka sabati ani lakana ka sabati ni fɛn naani ni nin sera ka sabati jamanadenw ye a ka ca Ala fɛ jamanadenw ka laɲini ka dɔgɔn a tɔ la kuma min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o y'o ye. Bon ladilikan min kɔni bɛ ne fɛ a ko la bon fanga kɔni binna a diyara an bɛɛ ye quoi bon an bɛ kangari da sɔrɔsiw de ye sisan a y'a ta kɛra cogo min u kana taa n'a ye o cogo la quoi u ka essayer ka u kana ko to politiciens bolo dɛ parce que u fana tɛ ɲuman kɛ mais jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛɛ bɛ lafiya cogo min na an mago bɛ o de la quoi mais fangajugu kɔni bɔra an da la vraiment o diyara an ye quoi m'a ye wa CEDEAO ko fana u kan'u lamɛn an mago foyi t'u la i y'a fɔ a faamuya an mago foyi de t'u la u tɛna foyi la u bɛna fanga kɔrɔ mɔgɔw de defa donc on n'a pas besoin de ça. Ladilikan jumɛn b'e bolo? Bon minnu ye fanga bila fɛn min b'an kuma mana se Ala bolo o banna quoi. Ko la i bɛ mɔgɔw sɛgɛn balo tigɛ mɔgɔw la awɔ o de ye tiɲɛ o de ye tiɲɛ an bɛ fɛ ka kalan de kɛ kalan an bɛ fɛ ka kalan de kalan tɛ ka kɛ balo la an hakilina tɛ ye mun ye an ma kalan a ka ca ni san 1 ye a ka ca ni san 3 ye bi an tɛ ka kalan i bɛ ka wuli a diyara an ye. An b'a fɔlɔ minnu ye pouvoir dafiri an b'a fɔlɔ olu la u k'u jija u ka se ka an ka diriger ka ɲɛ sinon hali ni anw yɛrɛ ye yala la tantôt an ye ekɔlidenw ye kalan de bafouer filɛ nin ne yɛrɛ bɛ terminal la n bɛ ka science exact kɛ lycée Phil Dabo la bon kalan de tiɲɛnen filɛ nin n'anw filɛ nin ka kɛ feerekɛla ye ka sɔrɔ an ka choix tɛ donc an b'a f'u ɲɛna u ka se ka fanga diriger ka ɲɛ u k'u ta kɛ ka se ka pouvoir lasegin anw ma anw fana ka se ka jamana mara ka ɲɛ cogoya min na quoi o de ye ne hakilina kun fɔlɔ ye. I ni ce i ni baraji. Ne ba min min f'u ye maliyɛnw ka sabali fɛn fɛn min bɛ Mali in jɔ an ka kow kɛ Ala kama an ka kow to Ala kama an ka yɛrɛkun dabila an ka kɛ faso ko ye sinon min bɛna o bɛna kɛ cogo di an bɛ se ka to ta an ka sabali quoi min bɛ ne fɛ o ye nin ye. Bon, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Vraiment, je vais télé sofo. Coup d'état min kɛra bon a diyara n ye yɛrɛ de a diyara n ye parce que lakana jamana kun kɛra jamana langolo ye ɲɛma a bɛna ɲɛmakun tɛ yen jamana bɛɛ labilalen kun don vagabond bɛ taa mɔgɔw faga bon foyi tɛ k'olu la jamana fana an jɔrɔlen bɛ nord ye ka mɛn bi an jɔrɔlen bɛ centre ye ko gɛlɛyara ni gɛlɛya tɛ fila ye an ye kelen sɔrɔ i bɛ ka tile la bon ne kɔni bɛ min fɔ a wulila a diyara ne ye fo ka tɛmɛ a dan kan ne bɛ dugawu de kɛ minnu ye coup d'état kɛ Ala ka baara in ɲɛ u bolo bon et puis fana u k'u cogo dɔn i bɛ ka tagara cogo min na u kana n'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta k'a bila ten nɔ contrôle tɛ yen bɛnkan foyi foyi tɛ yen nɔ ka jamana kɛ bilalabila ten nɔ ka président ni président sigira nin y'a bannen de ye bon vraiment u ka sariya sigi sariya min b'a to kɔni ni maa maa sigira n'i ma se ka baara kɛ ka ɲɛ i bɛ wuli mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigi o ye ne ka ladilikan ye ka f'u ɲɛna kalanko ani sécurité o de y'an ka hakilina ye bon k'a yira fana an ka maliyɛndenw k'u favoriser dunanw kan parce que dunan jatigɛ in toujours a ye Mali de la ni dunan sera fanga na toujours o de favoriser bon an ka ala deli to ye parce que olu ka jamana na dunanw ka jamana na yen nɔ olu de bonyana bɛ ni anw ye yen nɔ bon ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ tun bɛ extérieur de la j'ai fait 5 ans en Chine ne tun bɛ Chine yen nɔ Asie ne ye Asie de kɛ ne tun bɛ Asie yen nɔ bon Asie yen nɔ cɛ si tɛ yen nɔ k'a fɔ kɔni k'i ni dugukɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na k'u tɛ dugukɔnɔdenw de bonya ka tɛmɛ dunan kan i m'a faamu wa bon Mali la yan nɔ dunan de bɛ bonya ka tɛmɛ kɔni dugulen kan bon o bɛ jamana o jamana na o tɛ jamana ye o tɛ ko ye parce que an bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ yen nɔ u fana kan k'a dɔn k'a fɔ vraiment mɔgɔ dunan man ka minɛ yan nɔ dugulen man ka minɛ ka di dunan ma k'a fɔ nin ye dunan de ye
k'o bonya ka tɛmɛ dugukolo kan o tɛ ko kɛta ye i m'a faamu wa bon kumakan laban min kɔni bɛ ne fɛ sisan nɔ ka fara nin kuma in kan bon ne ye dugawu de kɛ Mali ye Ala ka Mali taa ɲɛ Ala ka Mali jidi bon Ala ka bɛɛ kɛ mɔgɔ dusukun jɛlen ye i m'a faamu wa mɔgɔninfin bɛɛ k'i ka poche kɔnɔna to yen ka jamana lajɛ quoi. Mun y'o faga binko la président ka wuli an kana fɔ tiɲɛni kɛ n'an ye tiɲɛni kɛ an y'o tila a fɛnw sara dekun bɛ k'anw ma wa fɛnɛ tiɲɛni fɛnɛ filɛ nin ye zon y'o b'a la u ka sabali u ka station min kɛ station ka foyi t'a la parce que Buwa vraiment a ye mɔgɔ tɔɔrɔ n'ale tun wulila nin na a tun tɛ se nin si ma an ka deli ye malidenw ka bɛn dɔrɔn k'u bila ɲɔgɔn ma fɛn mɔgɔ min kɛ président ye u k'o sigi kuma ka ban mankan ka ban u kana se mɔgɔ ma u kana mɔgɔ fa nini u kana mɔgɔ ba nini an ka laɲini kɔni y'o ye kɔni mais ni mun mana taa tiɲɛni kɛ n'i minɛ o la kɔni ni fo i sera i yɛrɛ ye hali kunun ye fɔlɔ la warikɔfu tun bɛ yen nɔ u ye o mɔgɔ warikɔfu ta n'a ye ka se ni fɛn bɛɛ ta n'a fɔra min kɛra mɔgɔ sigilen to olu bɛ to k'o ta ka taa n'o ye c'est pas bon o min n'olu ka fɔ nin o nin bannen. La population veut. Voilà. Moi, je suis sénégalais, je vis ici à Bamako. Tout ce que la population veut, je suis avec eux. Prions que la paix sera avec nous. Inch'Allah, c'est ce que nous souhaitons. Déjà, on a eu l'espoir. On va tous prier pour que la paix revienne dans notre pays. Et puis, il n'y a que la paix ici. Hein. Je n'ai pas vu de département. Ça, c'est une affaire de professionnels. On ne pourrait rien dire à notre pays ici. L'Afrique doit être unie. Ça, c'est une leçon pour les autres présidents. Ça, c'est une leçon pour les autres présidents. Si ton mandat est fini, il ne faut pas nous imposer d'autres choses. Et laissez, il y a une autre, parce que chaque jour, il y a une relève. Merci. D'abord, on va faire la barricade. Sabu gelamu manga malamba fo don bora la folo parce que un mali problème ko ibeka de donc on ibeka bora en on va espérer ni kemedo donc bidru bora la bo to bidru avec John Bolo comme yera ni ngalke comme non mo mo nu fangata donc u ka don afo mali on me sharia jamana di bien vrai on sharia coup d'état condamné nga ni coup d'état nabna ke on ma hera aka kan on ga jera tuku uko on me mis là nous fait ou ka la jonala ou ka fanga civilement donc on est fanga civilement au début déjà on y donc anti fait de manaka gela wala soro ka sawu ke ko lui fanga dragi ka bo ibe ka bulu donc on woni bo la delikanduma voilà e mu mene bolo ka fodron e malidenw u kana nin ko nge kabako ko ni diɲɛ mɔgɔ ma faamu an yɛrɛ b'a dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ yan ka d'a kan ni kolo karila i bɛ taa di kolotuguna ma n'a karila n'a tuguncogo ma ɲɛ i bɛ taa di kolo karila de ma a b'a kari ka segin a kan pour que a ka ɲa donc o de ye o misaliya bɛ n'a fɔ nin jamana ko in na ni fɛn fɛn kɛra n'a ma ɲa n'a tilala ka ni a tiɲɛna o cogo la n'an ko k'an bɛ tila k'a dilan u kana o kɛ kabako ko ye o tɛ ko wɛrɛ ye quoi u k'a miiri k'a fɔ ko a tun tiɲɛna de donc an bɛ fɛ a ka dilan o bɛ wolo kɔlɔlɔ la mɔgɔw kan ka lemɛnaya n'o ye faso kanu ye lemɛnaya kira de y'a fɔ kisi ni nɛɛma ba ye adamadenw n'aw bɛnna fɛn fɛn ka diɲɛnatigɛ la n'a ni ala ko ta tɛ bɛn a y'a kɛ ne ala yɛrɛ b'aw kɔ donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn kuma ɲɛbila la ka dɔ fara n balimakɛ ka kuma kan dɔrɔn o ye nin ye nin ko in tɛ kabako ko ye kolo de tun karila tuguncogo ma ɲa an bɛna a kari ka segin a kan tuguni laɲini y'o de ye voilà. D'accord mais aw yɛrɛ fo fɔlɔ Mali kunnafoni a ka wuli ka jɔ la aw minnu bɛ wuli ka na information ɲini ka di malidenw ma fo u sigiyɔrɔw la vraiment m'aw fɔ ɲɛna ala ka aw ka baara ala ka a ɲɛ aw bolo maintenant fanga binna an bɛ se ka min fɔ minnu ye fanga bin u nana société civile n'o ye jeunesse ye ka na jeunesse dɛmɛ a ka baara de la parce que anw de y'a to baara nɔgɔyara olu bolo sinon n'u tun wulila bi k'u bɛ taa fanga bin a tun bɛ fɔ da wɛrɛ la mun tɛ nin ye mais anw ka boli de y'a to u y'a dɔn ko jaja maliyɛnw tɛ nin fanga in fɛ o de y'a to baara nɔgɔyara donc an bɛ mun f'u ye u ka baara in fana kɛ k'a ɲɛ parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni fɛn bilenman y'i fa faga ou bien turabilen y'i fa faga ni fɛn bilenman i bɛ siran ɲɛ jeunesse RFP on va rester mobilisé engagé et déterminé
ni ala sɔnna ma saya ani kɛnɛya an b'o de saya ani bana an b'a fɔ ala ka an o cɛ janya ni kɛnɛya bɛ yen k'a fɔ ko an ka kɛnɛya nin na ni ala sɔnna ma maliko in kɛlɛ corruption an b'a kɛ fɔ a dan donc an bɛ mun fɔ yan o de n'u ma baara in kɛ k'a ɲɛ fana min taara ni IBK ye o gɔngɔn kelen o fana jeunes bɛ yen jeunesse conscient une nouvelle jeunesse o de ye anw ye o de ye ka corruption kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ maa kelen ka maa 100 ni yɔrɔ dun k'o bɔ yen accès à l'éducation o ka ɲɛ accès à la santé o ka ɲɛ dun ka fɔ ka sabati anw mago b'o de la anw tɛ jeunes fana ye minnu bɛ taa ka taa wari minɛ mɔgɔw bolo ka mɔgɔw dɛmɛ galon kan an b'a ɲini ala fɛ ala kana possibilité yɛrɛ nɔgɔya an ye anw bɛ fɛ de jamana in ka jɔ nous sommes là pour faire la rénovation d'un Mali nouveau voilà. Donc sɔgɔma na an bɛ yan o yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɛ yan maliyɛn hɔrɔn bɛ yan maliyɛn minnu kɛra sababu ye ka président jugu n'a ka système jugu ta ka bɔ an da la depuis le 5 mars fo kana se bi ma sɔrɔdasi ninnu minnu sera ka anw dɛmɛ an ka baara la an b'u fo mais an b'an yɛrɛ fo fɔlɔ parce que n'i y'a ye olu sera ka kɛ anw de don i m'a faamu donc hokumuya kɔnɔ bi an bɛ yan an bɛ kan ka lajɛrɛ kɛ yan nɔ sɔɔni n'an bɔra an bɛ taa Kati parce que an kun ye mouvement ba dɔ organiser Kati an ka programme na an bɛ tila ka taa Kati an bɛ taa rassemblement ba kɛ yen o ku tɛ dɔwɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ jeune conscient maliyɛn hɔrɔnw bɛ yen minnu bɛ hakili bɛ faso la parce que n'i y'a mɛn faso Bamakɔ tɛ o Mali dɔrɔn tɛ Bamakɔ ye pour le moment an ɲɛ b'a la fɛn bɛɛ concentré don Bamakɔ il faudra k'an ka bɔ o cadre kɔnɔ an ka se ka même si c'est possible an ka capitale yɛrɛ délocaliser ka bɔ Bamakɔ pour que Mali kura ka jɔ parce que an y'a ye an balima minnu bɔra jamana burusu kɔnɔ ka na n'u nana Bamakɔ u tɛ segin donc yanfɛla bɛ dépeupler yan bɛ fɛn bonya donc Mali kura la il faudra k'an k'o disposition bɛɛ ta k'a fɔ fana minnu yɛrɛ bɛ fɛn kɛ activité kɛ i n'a fɔ M5 RFP ou bien sɔrɔsiw k'a fɔ k'olu bɛna Mali ta dɔrɔn ka Mali diriger k'a kɛ n'u tɛ fɛn kɛ non an t'o kɔnɔ anw ye M5 RFP bi maliyɛn minnu ko IBK tɛ taa minnu ko IBK bɛ taa minnu yɛrɛ ko anw ye maliyɛn conscient an tɛ ka foyi fɔ olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ani sɔrɔsiw an ka Mali kura jɔ Mali kura an b'a la k'a fɔ minnu maa o maa da donna Mali ko la n'i ye Mali wari dun ka kɔrɔ n'i minɛna sonyɛni na Mali kura i sen t'a la an bɛ se k'i den kɛrɛfɛ i ka hakilina bɛ se ka ɲini mais hakilina min don hakilina ɲuman don sonyɛni hakilina tɛ dɛ hakilina min don fasojɔ hakilina de don sonyɛni wari tɛ hakilina tɛ donc bɛɛ de bɛ na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ fasojɔ wari kɛ a bɛ se ka kɛ bi transition min filɛ ka kɛ n'a bɛ ko mɔgɔw kɔnɔ ko M5 RFP mɔgɔ dɔrɔn bɛ na transition ɲɛmaa tɛ o tɛ dɛ cɛkɔrɔbaw tɛ a bɛ se ka kɛ jeune hali an jeune hali ne ba yɛrɛ filɛ caméra kɔrɔ bi ne ye maliyɛn nationalité bolo e bɛ se ka kɛ président ye a bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye fanga ye ala ta de hali IBK bɛ na 2012 waati min a ma segin n'a ye k'a fɔ a b'a ta o mais ko dɔ cataclysme ni fɛn dɔw nana IBK kɛra ye maliyɛnw votera a ye ka danaya d'a kan mais a ma danaya minɛ fa donc an taara an ka danaya minɛ an y'a minɛ donc an b'a di mama komi maliyɛnw yɛrɛ b'a fɔ yarabi ala ka faama d'an ma faama min bɛ se k'an ka jamana nata ɲɛ an b'a dɔn fana an dalen b'a la komi légaliw y'a lajɛ depuis fɔlɔ ko 4ème république ko Mali bɛ taa ɲɛfɛ o la mais n b'a dɔn fana ni ala sɔnna ma maliyɛnw éveillé don bi conscience bɛ yen nous sommes un peuple debout imam ka kuma donc o kɔrɔ ye mun ye an ma hakili bila an bɛ gouvernement min na sigi an bɛɛ jɛra ka président kɛ ka gouvernement min sigi an ma hakili bila la an bɛ to kɔfɛ quoi u ka baara kɛ pour que Mali bɛ jɔ i y'a faamu merci. Je voudrais me profiter de l'ancien appel à la communauté internationale qui est déjà en train de se revoir pour enfin sanctionner les militaires. Bon, vu leur position face à la situation actuelle que traverse le Mali, le peuple malien doute vraiment de la crédibilité de la communauté internationale, sachant qu'il n'y a pas d'école au Mali. Il n'y a pas de sécurité au Mali. Il n'y a rien au Mali qui marche comme il faut. Et cette communauté internationale est restée assise sans rien faire, sans rien dire. À la dernière minute, le peuple malien a pris toutes les décisions pour mettre le Mali en rail et ils viennent, pas pour secourir le peuple malien, mais pour secourir les présidents et ses proches. On se demande si ce n'est pas une communauté internationale qui a une autre appellation qu'on peut dire une tortine des présidents ou bien une communauté internationale pour le peuple. Nous vraiment nous doutons de ça. Donc nous appelons la communauté internationale de s'unir auprès du peuple malien, de prendre en compte
les revendications du peuple malien, de voir avec les forces de l'armée malienne qui ont fait ce coup d'État, vraiment de faire venir l'ordre constitutionnel dans la paix et surtout en songeant au développement, à la relance de l'économie malienne, à l'éducation, à la sécurité du Mali. Mais pas pour faire des pressions sur les militaires de céder. Ce n'est pas comme ça et ce n'est pas bon. Ces militaires ne sont pas étrangers. Ce ne sont pas des ennemis du Mali. Ce sont des Maliens. Ils pensent au bien-être des Maliens comme le président quittant. Donc il ne faut pas qu'ils leur fassent des sales pressions. Nous sommes contre ça. Il faut qu'ils discutent avec eux afin de trouver une issue favorable pour le peuple malien. Le peuple malien, on peut leur dire, sont avec ces militaires, on les soutient. Et on lance l'appel à ces militaires aussi de travailler avec ce peuple et pour le bonheur du peuple. Donc c'est ce que nous avons à dire à la communauté internationale. Merci. Alors, Ambi pour manifester notre joie, qui est le départ d'Ibrahim Boubacar Keïta, un président qui a échoué sur tous les domaines. Et puis je remercie aussi tous les membres de la jeunesse M5 RP. Je remercie la jeunesse M5 RP parce que c'est eux qui se sont levés, qui se sont donné la vie. Donc pour battre, pour défendre ce peuple-là, pour défendre ce pays. Nous avons été assassinés, on a perdu plus de 24 jeunes de la jeunesse M5 RP qui a été tués par la forçate. Donc nous rendons hommage à toutes nos victimes. Je demande aussi prompt rétablissement à tous nos blessés. Et puis nous sommes là aujourd'hui vraiment encore pour confirmer notre détermination pour la défense de la patrie. Et alors je remercie aussi l'armée malienne pour leur soutien du M5 RP parce que c'est nous qui se sommes levés pour la première fois pour dire que oui, nous ne sommes pas d'accord à la gestion du pays par M. Ibrahim Boubacar Keïta, ex-président, dont un président qui n'a pas de soucis, un président qui n'a pas de programme, un président qui n'a pas de blanc, un président de blanc nul, un président qui ne pense pas à l'éducation, un président qui ne pense pas à la santé, à la sécurité, à l'emploi. Donc nous se sommes levés debout pour dire que M. Ibrahim Boubacar laisse le pouvoir, on ne veut pas de toi aujourd'hui, on ne veut pas de toi demain. Et voilà, Dieu merci aujourd'hui, l'armée nous a soutenus, on a pu le faire dégager et voilà, on va encore vraiment continuer dans cette lutte et bientôt le Mali aura un gouvernement de transition qui sera constitué des civils, des hommes politiques, de l'armée, donc pour vraiment rentrer dans le chemin, dans le travail. Et voilà, il faut que les Maliens sachent quelque chose, que vraiment tous ceux qui ont géré ces pays, qui ont un parcours médiocre, qui ont un parcours nul, et désormais ils ne vont pas gérer ces pays, on ne va pas mettre à la tête de la gestion de notre pays. Parce qu'ils ont assez fait, ils ont essuyé sur tous les domaines depuis 1960, depuis 1991. C'est les mêmes vieux qui détruisent ces pays. Et voilà, l'heure est venue aujourd'hui pour les mettre à côté. Ni à la sonna, cette lutte de M5 RP, cette lutte de la jeunesse M5 RP, c'est une lutte de vie pour toujours. Nous sommes là déterminés, que tu sois jeune, homme, fille, garçon, si on sait que tu peux faire quelque chose pour le Mali, qui va désormais gérer ces pays. On n'a pas besoin de question d'âge, on n'a pas besoin de question d'avoir un gros diplôme. On veut tout simplement quelqu'un qui s'occupe du Mali, qui s'occupe des Maliens, qui s'occupe de la sécurité des Maliens, qui s'occupe de la santé des Maliens, qui s'occupe de l'éducation des Maliens, qui s'occupe de la vie des Maliens, qui s'occupe du territoire des Maliens, qui s'occupe des Maliens de l'intérieur comme de l'extérieur. Et voilà, l'heure est venue aujourd'hui. Bega bla kuna ni lit ate dabla. Président Tougouni ni nana fangala ni ko ibi saroke ambi bla côté comme Ibrahim Keïta c'est une leçon bega bla kuna ni lit ate jobi ate josini et puis M5 RP ta na malimara bebna dje ha ambe bina sika kuma ambe mogodo de sika an kuna an dane be mogo munga avec une feuille de route bien déterminée pour que kabara damine parce que Ibrahim ayam bla retard là 7 ans hein ay 7 ans ayo que en blanche là 7 ans allez be sunoko la seveni koro donc maintenant aya ga sunoko seveni koro donc maintenant il peut bien dormir vraiment en retard ayam bla retard là ama ya fama vraiment c'est un président qui a mis le Mali en retard trop en retard même donc vraiment Dieu merci ala ka demela bi ale bla à côté ale gena ale tara donc vraiment ambe do barala ateme malien be na anga tega di nyoma anga barake moko ni psika vraiment heresi Mali mema na ambe barake niti sika ke ibla krefe sinon ambe gen
Donc vraiment, je remercie, madame, je vous remercie d'être présent ici. Je vous remercie pour votre présence. Je vous remercie aussi pour votre courage et que la lutte va continuer. Et vive la jeunesse, vive le Mali et que Dieu bénisse le Mali. Donc pour nous, wulikajɔ min kɛra an ka cɛfini tabagaw fɛ n'o y'an ka surasiw ye i bɛ diɲɛ tariku bɛɛ lajɛ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ police nationale, garde nationale, gendarmerie nationale, armée de terre, armée de l'air, hali kɔma bere wuruzu, eaux et forêts, douane fo sapeur pompier a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko an faso maracogo ma ɲi ko a ka kɛ ka ɲa o de y'a to hali joli kelen a ma toni parce que u ko caman fagara olu la ten sa donc u nana ka jamana de kisi u mana ka na tiɲɛni kɛ suɲɛli ma kɛ ne tun bɛ kati kan kɔnɔ surɔ ne bɔra ye fo 5 heures sanji kɔrɔ kabiri événement daminɛna an bɛ fo 5 heures ne ma gulɔ butayi kelen ne ma ye ɲɛ la ma bananikan kelen ma mɛn tulo la contrairement à d'autres ni fanga dafiri bɛ mɔgɔw b'u fa dulɔ la u b'u fa dɔrɔgu la u bɛ kuntanko caman kɛ donc i b'a dɔn ko ninnu nana vraiment ka na faso de libérer ce sont des libérateurs donc u y'a kɛ ni peuple ka wulikajɔ de fana ye John Dory Rawlings de y'o fɔ ko ni peuple wulila k'a jɔ k'a wajibiyalen don armée ka ka tugu a ka peuple de kɔ armée tɛ yen ka mɔgɔ lafasa armée bɛ yen ka faso de lafasa donc u y'o baara min kɛ an b'u fo la kosɛbɛ k'a fɔ ko peuple ka kɔkɔrɔmadon b'u yɔrɔ an ka dɛmɛ b'u yɔrɔ fo ka s'a dan na an bɛ profiter ka kunnafoni min di mɔgɔw ma sisan i bɛ ka fanga kun ye an balima minnu bi u ka k'u minɛ k'u datugu ko Kasim Tapo donc n bɛ kati kan kɔnɔ sisan u bɛɛ labɔra OMT ninnu kasobon b'a la donc ka taga n'u bɛɛ ye u bɛ kati sisan yɛrɛ ne nana k'u to kan kɔnɔ donc pour nous nin ye wulikajɔ dɔ de ye an kana pinɛ jeni nin na an kana tiɲɛni kɛ an kana taa mɔgɔ ka butigi dakari parce que jamana in sɛgɛnna jamana in denw bɛɛ sɛgɛnna anw ye tiɲɛnikɛlaw bɔ yen an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye bɛɛ ka bɛɛ wele ka na sabali ma ka bɛɛ wele ka na faso kisili ma nin wagati la an ka kɛ un peuple un but une fois an ka armée sera k'o kɛ cogoya min na donc pour que ensemble an ka se ka défi relever o welekan de bɛ communauté internationale donc pour nous an y'o fɔ anw tɛ peuple fitini ye min b'i sigi ko jamana dɔ k'i to kɔgɔji kɔfɛ ou bien ba kɔfɛ ko k'i sago fɔ anw ye k'o ka wajibiya quoi o ye o jamana bɛ ka sogo et puis o t'anw dɔn quoi kuma la surunyala n kan bɛ faransi de ma kuma la surunyana donc k'u k'u da jugu bɔ an ka kungo la ɲani a ka fɔ ko ne kun y'a dɔn donc an b'o wagati de la sisan voilà c'est ce que j'ai dit nin ye peuple wulilen de ye an wulilen de ye nin ye k'an jɔ an ye IBK bɔ yen kun min kama n'an m'an sigi k'o ɲɔgɔnna lajɛ IBK gɛnkun tɛ donc a wajibiyalen don an kan an ye ATT bɔ yen kun min na o bɛɛ ɲɔgɔnna 2-3 kɛra IBK tile la o de la an wulila wajibi don an kan ka IBK kun kɛlɛ mais ka IBK fɛnɛ bɔ yen tugun ka na ni mɔgɔ ye tugun o bɛ ka faso cɛ an k'an sigi k'o layɛ donc an bolo gɛnku kun t'a la quoi IBK gɛnna de k'a tɛ se jamana kɔrɔ sisan mɔgɔw ka na minnu bɛ jamana in fɛ u bɛ hinɛ a denw na u bɛ se jamana kɔrɔ jamana ka d'olu ma wa ni mɔgɔ o mɔgɔ ko k'i b'a kɛ k'a tiɲɛ i b'an sɔrɔ i ɲɛ fɛnɛ an y'an ka kaburudon tige ta ka ban an ka kasange b'an bolo an janaba kolen don an tɛ siran mɔgɔ ɲɛ ko marifa b'i bolo an tɛ mɔgɔ dɔn ko bɔn b'i bolo donc an ko an faso walima dugukolo jukɔrɔla la patrie ou la mort nous vaincrons merci. an tɛ mɔgɔ ka biro la dɛ an bɛ yan nɔ faso ko de kama an tɛ yan mɔgɔ defali kama dɛ an bɛ yan faso de kama o don journaliste dɔ ye n ɲininka yan n y'a f'a ye n ko n'a y'a sɔrɔ an ye halala ye an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ faso bɛ degun de kɔnɔ yarabi ala ka an timɛ an ka kɛlɛ in sɛbaya sɔrɔ mais n'a y'a sɔrɔ ko laɲini dɔ de bɛ anw na ko in kɔnɔ yarabi a ma ala kana ɲɛ an bolo an y'o duwawu min ɲini ala fɛ an nan'a ye k'a fɔ an ka seku an'an karamɔgɔkɛ an'an fa ani mali ka limeri n'o ye alhaji mamudu diko ye a ye kuma dɔ fɔ yan a ko mɔgɔw ma kɛlɛ banna n'a y'aw ja bɛɛ ka taa so ala bɛ kɛlɛ in kɛ wallahi kɛlɛ in fɔra ala ɲana ala sɔnna ala ye kɛlɛ in kɛ i bɛ ka k'i sigi maliyɛndenw ɲana k'ale t'a fɛ joli ka bɔ san 10 mɔgɔninfin de bɛ ka sa an ma maliyɛn den sorasi kelen salen ye ko i bɛ ka kasira Sénégal Mori Gansan de sara
ibe ka tara sigi u ye mikoro d'a ma ala ni kasi bɔra a dɛsɛra ka kuma maa min bɛ i b'a dɔn bamananw ye ndalen dɔ da sɛbɛsun a den bɛ bi wali ba de kɔrɔ mais a yɛrɛ tɛ ala ye sɛbɛsun de bɔ anw kun na an na fɛn sɔrɔ mangorosun sɔrɔ a bɛ mun a b'a bɔ a yɛrɛ kɔrɔ a kana falen ka taa yɔrɔ wɛrɛ a na falen a yɛrɛ kɔrɔ mais ja a y'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye kumakan kelen bɛ an k'o fɔ dɛ an t'a fɛ maliyɛnw ka mɔgɔ sigi maa min bɔkolo ma dɔn tugun an t'a fɛ maliyɛnw ka maa sigi maa min bɔkolo ma dɔn tugun an t'a fɛ maliyɛnw ka maa sigi maa min mali wolo papiye tɛ e bolo an mako bɛ mali de la n'i b'a fɛ mali kura ka sigi i b'a kɛ wale de kɛ mali kura tɛ sigi maliyɛndenw ɲin'a ma dɛ a ye n'a de an ka baara kɛ jeune minnu bɛ ka taa yɔrɔ kari la an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala kama u k'a kɛ kira kama u ka sabali u k'o bila ni kiri kan ka kɛ anw de ko sariya y'a yɛrɛbakun sɔsɔ an fana kana na kɛ an damana sariya ye ka violence wɛrɛ don jamana kɔnɔ minnu ye mali wari suɲɛ k'u to fanga kɔnɔ mali fanga b'u dɔn mali armée b'u yɔrɔ dɔn mali justice min bɛna sigi o b'u yɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ taa minɛ i b'an fa ka nafolo min b'i bolo i bɛ segin n'a ye mais n'an ko an k'an ka kiri tigɛ n'an yɛrɛ ye an tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni jalagili tɛ ni tɔɲɔli tɛ foyi bɛ bɔ ka taa dɔ ka so dɔ bɔtɔ a m'a min a m'a bɔ a fa tɛ gouvernement na foyi a bɛ kasara dɔ sɔrɔ vraiment an bɛ welewelema da kɛ ka taa mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i bolo da i dusu kan bɛɛ ka muɲu ka sabali ka kɛlɛ ɲɔngiri kɛlɛ ɲɔngirila a banna pewu an bɛ ala fɔ ka tila ka ala fɔ k'aw yɛrɛ fɔ ka faso kɔnɔden cɛman n'a musoman fɔ yarabi an ma ala ka barika dɔn mali la mali min cɛni tun bɛ taa jamana wɛrɛ b'o bolo la o maliyɛn kelenw de filɛ diɲɛ sɔrɔdasi bɛɛ bɛ mali la kabini ala ka diɲɛ da sini sɔrɔdasi ma taa jamana wɛrɛ la ni mali tɛ cɛ min bɛ yen u k'a fɔ an ɲɛ n'u mako bɛ volontaires la an yɛrɛ ka wuli ka taama ka taa kidali maliyɛnw de don komi an ɲɔgɔnna mais an ni kidalen tɛ ɲɔgɔn na o fula ni dɔgɔnɔ tɛ ɲɔgɔn na o faransi n'i bɛ k'a ka complot dɔrɔn de don an bɛ kɛlɛ wuli yan i bɛ sɔrɔdasi dama dama di an b'o wari d'i ma olu bɛ faga i bɛ dugu dama dama di an b'a wari d'i ma olu bɛ faga o dɔrɔn de don sinon maliyɛn den ka hɔrɔnya n'a ka danbe n'a ka yɛrɛdɔn t'a permettre a k'a balima faga o jamana t'anw ɲɛ kabini ala ka mali da siyako kɛlɛ mana mali la kabini ala ka mali da siyako kɛlɛ mana wallahi siyako kɛlɛ tɛ yan dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ yan fula kɛlɛ tɛ yan tamaseki kɛlɛ tɛ yan islamisi kɛlɛ tɛ yan an bɛɛ ye katoliki ye an bɛɛ ye silamɛ ye maliyɛn den bɛɛ fa kɛlɛ ba kɛlɛ vraiment a y'a fɔ mali denw ye a ye segin a k'a yɛrɛ ɲini mɔgɔ tɛna se k'an bɔ nin degun kɔnɔ dɛ maliyɛnw yɛrɛ wallahi n'u ye volontaires wele sini ko minnu bɛ taa nord la ni ne ma taa n bɛ segin ka taa n ba ɲininka i b'a sɔrɔ a ye nkalon siri n fa la wari ni ne faso don ni ne sara mali kun kɔrɔ ne sara n ba ka kɔɲɔminan de kɔnɔ mais ni ne banna ka sa mali kun kɔrɔ wallahi ne banna n ba ka kɔɲɔminan na ne ma ɲugun n ba la an bɛ maliyɛn den bɛɛ fɔ hakɛto bɛ kuma ka sali ala mahamadu